Filasiyadenw minnu bɛ farafinna tilebinfan jamanaw na ani minnu yɛrɛ bɛ fara gbɛra a cɛman i n'a fɔ a musomanw olu ye o yɛrɛ sɔrɔ Wagadugu sigikafɔ dɔ kɔnɔ an bɛ min wele ko 4e congrès mondial Pulapo. Tile 3 kɔnɔ ni siya ni maa ɲɔgɔnna 350 de sera ka o dala lajura ani tɔrɔkɔtɔrɔkɔ min yɛrɛ bi olu ka siya senkɔrɔ ka taa lankanabaliya ani jɛtigɛ wale kɛlɛ min warankatalen don Saheli maraw kɔnɔ. Dawuda Jalo ye tari kɛ ni ɲɔgɔn kunbɛnba in na. Aujourd'hui, la plupart des leaders an bɛ waati min na i n'a fɔ bi fasoden ɲɛma caman le sera ka tari kɛ maɲumako min yɛrɛ bɛnnen don faso kan kabi tuma damadamani. N'an ye finitigiw ka baara ta kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka diinɛ ɲɛmaw ka welekanw ta ani ka an ka laadakɔrɔ yɛrɛ maaw ka welekan fɛnɛ ta an b'a ye ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an b'a ye ko fila ɲɛma minnu bɛ an ka maraw kɔnɔ olu le bɔra bi k'a fɔ ko u ma jɛn ni jatigɛ walew ye. Les Peuls, les Pulako qui s'est mobilisé. Musolakan caman le tun bɛ nin kɔngɛrɛ ni kɛnɛ kan olu bɔra Mali, Togo, Benin, Tchad, Centrafrique ani Allemagne yɛrɛ jamana kɔnɔ. Olu ka sigikafɔ ni kunkilenna tun ye ko filasiyaw yɛrɛ bɛ se ka tari jumɛn le kɛ ka se ka Sahel maraw basigi. An ye engagement ta ka engagement ninnu sira 4 kan k'a filɛ an bɛ se k'a kɛ cogo min an fana ka dɛmɛli kɛ pour que ka hɛrɛ ka na an ka dugu kɔnɔ. Maintenant engagement 4 ninnu dira engagement 1 bɛ yen an ko an bɛna an seko kɛ ka dɛmɛli kɛ pour que déplacé ninnu ka se k'u ka dugu la yɔrɔ dɔw la. Engagement 2 an ko an bɛna participer comité de dialogue ninnu fana kɔnɔ. 3 an ko an bɛna banba ka misi filɛ cogo moderniser ka innovation k'a la pour que ka se ka misi dɛndɛnla ninnu dɛmɛ pour que u ka baara ka se ka yiriwa cogo min na. Dr Aureratu Bari ko latigɛ 4nan ye ka se ka kiiri tigɛ sigi sen kan ka taa jalaki lara maa minnu kan ni sɛgɛsɛgɛli y'a yira ko olu nɔ bɛ jatigɛ wale kow ra. Minisiri min bɛ Burkina Faso ka kunbɛnbɛn kow kunna Yero Boli n'ale yɛrɛ ye fila ye ale ko ale ma faamuyali kɛ mun le kosɔn foyi ma bɔ an ka duguw maracogo ra nka dugudenw yɛrɛ hakili yɛlɛmana ka se ka olu don walejuguw kɔnɔ. Gɛlɛyaw ka ca gɛlɛyaw juma financement bɛ yen n'o ye sɔrɔ ka taa olu n'a ɲɔgɔnnaw gɛlɛyaw min fana bɛ yen tuma dɔ la a man nɔgɔn a bɛ bɛɛ fɛ ka sama ka taa n'a ye a fɛ yen o fana ye gɛlɛya dɔ ye mais waati bi an bɛ se ka an ɲɔgɔn faamu c'est n'a y'a ye ɲina a nana kɛ Burkina Faso san wɛrɛ a bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Abdoulaye Jalo ye kalanden kuma ye min bɔra Niger jamana kɔnɔ ka na tari kɛ Pulapo ka kɔngɛrɛ baara a y'a bɛrɛnna ladilikan di Sahel jamanaw ma. Kojugu min b'an kan an ka faso kan yan yɔrɔ la an bɛɛ ka kunko lo et puis ko n donna yɔrɔ min komi a donna ni filaw ka jamana yɔrɔ ye ale kama tuma caman i t'a sɔrɔ fila dɔ b'o cɛ ma et puis ko caman ɲagaminen don a la an bɛ se ka fɛn min fɔ mɔgɔw ye u k'a lɔn k'a faamu ko an bɛɛ ye kunko lo ni mɔgɔw déplacera fila caman lu bɛ déplacer ka fara o kan filaw ka école datugura donc filaw ka o ti intérêt sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ ni gouvernement ye walima ka an ka dugu ben. Minnu bɛɛ nana tari kɛ nin kɔngɛrɛ nin na olu bɛɛ ka aju ye kelen de ye ka se k'a yira ko bɛ min yaalala o ye jamana ka se ka basigi yɔrɔ min na sigikafɔ ani adamadenya sabatinin don. Ni maa caman ninnu ko olu sɔnna ko jatigɛ walekɛlaw cɛma filaw bɛ yen nka u ko olu ma sɔn ko filaw bɛɛ ye bɛnkanni walekɛlaw ye.